الحمد <سؤال> لله والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أها ما نأنظر ناي نولي كيسوم بسابنا كيسوم يبينا بنا كل كوما مسومي بكالو مسو يعني سلام موسو سلام موسو هيدا مسرون نهيدا كسرون donc ke, keson bisaba an lolile nani amla kuma mwa ani kononga abisabana weyi mune feni ko moso kakaki seli nyajumanga ne mosomenani hejila wala anala hjila donc ay haidakasoron mikatula do nabana ihramu tala kokakakawa seli kenyajumanga ko yala ayebe mosonyewa muso min ye karolabɔ la min ye koli la k'a fɔ k'a bi se ka kuranahaya karan don bolo ma a kelen pe yala k'o bɛ da o ye bi mine amadama silamamuso lu k'i y'a lɔn k'a fɔ rasulisɔlɔlawula salilam a ma sabati rasul yɔrɔ la k'a fɔ ko ni mɔgɔ mi ka irinamu ta k'o y'i seli hɛrɛmuta kɔfɛ ara sulu ma fɔ a ma kɛ a ma mɔ ya kɛlɛ k'a fɔ k'a k'a la sabata kan dɔnc o ya jira la k'a fɔ ko mɔ mi ye ne ka hɛrɛmuta k'a fɔ ko arakan fila de selila o kɔfɛ o ma sabata ara sulu yɔrɔ la dalilu te yen nɔ n be na o jira la. a filanan munne fenin muso ne a ka ne se la mikatu la hɛrɛmuta yɔrɔ la na se la yen nɔ dɔnku ne aw ka hayida yen nɔ a ka, no. ka koli ye ye dɔnku k'u muso bɛ se ka iramu ta a bɛ iramu ta yen nɔ no. a ni mɔ mi yen u ka kɛ a ka baara sunsun kɛ a bɛ o baara bɛɛ lajɛlen kɛ a ba bɛ kɛ a tɛ tɔn a fu kelen peele kɛ a bɛ se ka iramu ta a bɛ se ka taa mina a bɛ se ka taa musitalifa a bɛ se ka taa arafa a bɛ se eh, ah, eh, ka taa ɛɛ jamurato ɛɛ jamurato la a ka ba bɛ se ka o bon a bɛ se ɛɛ ka tasiriw kɛ ka kun ka kun tiyɛ mɛ eh, eh, a tɛ tɔwa fu le kɛ bo ɛɛ tɔwa fu kɛ f'a ye saniya waati min na dɔnku o taa kiti le o de kaba sɔrɔ ɛɛ rasulilayi wa sall alaam a ka yira tuma na mina ka fɔ ɛɛ asmaa betusumas abakimusoa won'aji na zelewalifa o ji n kɛnɛyennɔ rasulu ka fɔ an ɲɛna salɔn alayi wa salam k'a yi ko k'a yi ko a ye a ye ana kadola a ye kadola bɔ min na a ye farin kurun da ka jira sutura wo la a ye heji kɛ pɔmi dɔ y'i yakɛlɛ nyama mɛ a tɛ tɔwafukɛ la kaaba la ne ki tɔwafu waati se la a bɛ to yen no haa f'a ye saniya na saniya la waati min na donc a bɛ tɔwafu kɛ donc wo kiti le wodi swali sabanan munne fene ko yala a bɛ da ha ɛɛ mɔ me ye muso mi ye koli la yala a bɛ bɛn ko a ye kurana karan kalan nane kesɔn saba le di ya yalasa a bɛ bɛn ko a ye kurana karan londal ko ko na taara sɔrɔ na.

a te mɔ kurana mɛ ale kurana karana le ni kɔsɔn a ko ye bara yi sɔrɔ ta abudan ani talabalɛ sawab ne o kɛ la ko kurana karanto yinɔ mɔsɔn mɛ ye koli la k'o wele ka fisa donc o kiti o kiti le di me e bɛn na ke sɔn bisabanama ke sɔn bisabanikelena o ye muso le di muso min na ni. ali yana ni alini ale ni a muharamu mai dafa a ni ake litirai wale ade wale abadima alini wale nani umurala maka me alini ake menani wale alina azu mu haramu ni nani ta se ka to makan hayida kɛla mikahatula ka hiramu ta eh, Bo wala abarika o hiramu tala ayise ma ɛɛ ayi aba ayibarika na hiramu tala a ye karolabona la donc ale tɛ se ka tɔwafu kɛ ka fɔ a ye karolabona bɔn atieni woye wota wo kotukose da le masala ne ayi la wosin nriyap wala wosin njitan donc alima mɔ kelen mɔ silɔ yen nɔ ka fɔ a bɛ se tula min fɛ hã f'a ye saniya waati in na ko o ye kiti ye mun de wo kiti ko muso a bɛ wayasi anazumu haramu bi kɔse a bɔnni yura min na a bɛ ta na saniyara waati min na a bi kɔseyi kana tɔwɔfilifaada kɛ ka saayi kɛ ka na sɔrɔ k'o tɛ o sɔnna ya ni.

faani goro ta ka a jira sutura ka a ye kadola bɔ min na o de kawo datu ni kosɔn a bɛ se ka tɔwafu kɛ hayamasaniya kamasɔrɔ li dɔrura wa dɔrura tobi ho alimazora dɔrura kosɔn ka sɔrɔ ale tɛ ale ni mɔ mɛ nani o ka kaa kikɔ se wo tɛ sawudiya si bɔ mɔri o si n dɛya a ye bɛɛ ka kaa kikɔ se dɔnku ko weelehala kan muso a bɛ adjira sutura k'a ɲin kɔsɔn na ta la ne amadjira suturakan adjira saniya dɔnku a bɛn na nana misiri nɔn dɔnku a bɛ taa tɔwafun kɛ foyi ta ma a y'a umura a y'a umura ka ɲi dɔnku lɔle la na mɛ vɔ la wɔkiti la wɔlɛ bɛ woti. suwaali bisabani filanan woye mun de re. من يقولك من, جلالك من, جلالك من جلالك. إن شاء الله أمنا أمنا ندمنا بسبب الفلام إن, إن الله في والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته